Salve e ben trovati. Bi amina continue nanga video e amina continue ni anga pano d'obligation e an kunjora antunga atlante nyokona ke donc amena a pano to da fabi video na to la amena argument fale mbani na fa ka video chere fo ke abise ka se moko mumbe nu abise ku nafa percorso pedonal ni baira ka fo cinématico kuka nga tokoma kuka nga taka ni sira toko de fe fine percorso pedonal ni baira ka fo cinématico ku obligé ka taka sira min fe ko o sira o be banya pista cikla bile kondinga al marciapiedi ni baira ka fo ko cinématico obligé no ka taka sira min fe ani negasotigo ko o sira nunu u be ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni yɔrɔ na u tɛ ɲagamine mɛ u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ komi tagalen ɲɛfɛ an bɛna ye yɔrɔ dɔ la u ɲagaminen don fine pista cikila bile kɔndunga al marciapiedi ni b'a yira k'a fɔ ko cinématigiw u ka sira u kan ka taga sira min fɛ ani nɛgɛsotigiw ko o sira a ɲagaminen don ni yɔrɔ la percorso pedonale e cikila bile ni yɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko nɛgɛsotigiw ani cinématigiw obligelen don ka taga sira tɔgɔ min fɛ ko o sira a ɲagaminen don ni yɔrɔ la fine percorso pedonale e cikila bile ni b'a yira k'a fɔ cinématigiw ni nɛgɛsobatigiw kan ka taga sira min fɛ n'u ɲagaminen don ko o bɛ ban ni yɔrɔ la parce que an b'a fɔ cogo di an b'a fɔ k'u ɲagaminen don mun na parce que guida kɔnɔna na yɔrɔ dɔw la u bɛna k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ komi n'a fɔ an y'a ye yan yɔrɔ min na yan u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de bon yan a ɲagaminen de don guida la a bɛ n'a kɔnɔ ten waati dɔw la a bɛ mɔgɔw lafili limite minimo di velocità nin b'a yira k'a fɔ i kan ka boli i man ka boli vitesse min duguma y'a ye k'a daminɛ 40 km/h ka yɛlɛ i obligelen de don ka boli o la quoi fine del limite minimo di velocità nin b'a yira k'a fɔ ko i sera a laban la o tun k'i obligé k'i tɛ se ka boli 40 km/h duguma mais sisan o banna Patente per la neve obbligatorio nin b'a yira k'a fɔ i obligelen don ka chaîne de don i ka mobili la a bɛ kɛ neige yɔrɔ de la ka caya obligelen don ka chaîne don i ka mobili ɲɛfɛ sen fila la walima a ka sɔrɔ pneu b'i ka mobili la pneu min dabɔlen don neige wagati kama quoi y'a ye pneu dɔw bɛ yen nɔ neige waati fɛ u bɛ se ka don olu bɛ se ka nin chaîne tɔgɔ remplacer comme guida la tuguni u bɛ to k'a kuma fɔ u b'a kuma fɔ o yɔrɔ la mais n'a y'a sɔrɔ ko pneu de don pneu ta o ye sen 4 de ye pneu hivernal o kan ka don mobili sen 4 bɛɛ la mais ni chaîne nin don o bɛ don mobili ɲɛfɛ sen fila dama la komi a bɛna guida kɔnɔ o cogo la pista cikila bile nin b'a yira k'a fɔ nɛgɛsotigiw obligelen don ka taga nin sira tɔgɔ de fɛ fine pista cikila bile a b'a yira k'a fɔ nɛgɛsotigiw kun obligera ka taa sira tɔgɔ min fɛ o sira o bɛ baya percorso riservato ai quadrupedi da Soma o da Sela nin b'a yira k'a fɔ sennaanimafɛntigiw obligelen don ka taga nin sira tɔgɔ de fɛ i n'a fɔ so n'a ɲɔgɔnna u bɛ fali ninnu fine percorso riservato ai quadrupedi da Soma o da Sela nin b'a yira k'a fɔ sennaanimafɛntigiw kun kan ka taga sira min fɛ ko sira o bɛ ban nin yɔrɔ la ten an bɛ jɔ yan parce que an ka pano d'obligation banna yan tagalen ɲɛfɛ an bɛna jateminɛ mɔgɔw bɛ se ka intéressé fɛn minnu video min bɛ ni a importance ka bon quiz kɔnɔna na an bɛna essayer ka kuma o dɔw kan aw k'an bɛn video natɔ